Kasim ini ce aukan yin galila ka ini ito nyon befo ka wali nyumandon ka malien befo ku wali nyumandon parce que ni wati na ambora de gumba kono mi embargoye malien be kan ka fo u ka chesiri la e ka fo ni wati kile na lakana min be ka ke anga jamana kono be yaye mais na fora ko mo sera kana fo kati ka se ka ni waliya jugu ninnu kɛ foyi ma juguma ma bɔ a la o b'a yira k'a fɔ ko cɛsiriba de kɛra an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ o b'a yira k'a fɔ ko an ka cɛdenw u jɔlen don an ka finitigiw jɔlen don minɛnw b'u bolo u hakiliw sigilen don u yɛrɛ u ka farin sinon waati kɛra ni nin tun kɛra Mali kɔnɔ Mali ko tun bɛ ban pewu Mali ko tun bɛ ban o y'a bannen nin b'a yira k'a fɔ ko bɛnbɛnbɛn an bɛ k'a fɔ a mɛnna an b'o kelen de kɔnɔ bi an juguw bɛ kɛnɛma an juguw bɛ kɔnɔna na mais sani n ka ɲina n b'a fɔ maliyɛnw ɲɛna an kana fɛnw mɛnɛmɛnɛ cogo ye kelen ye mais u tɛ kelen ye fila bɛɛ tɛ terroriste ye fila bɛɛ tɛ banbanci ye bamanan bɛɛ tɛ banbanci ye dɔgɔnɔ bɛɛ tɛ banbanci ye kɔrɔbɔrɔ bɛɛ tɛ rebelle ye ou bien tamaseki bɛɛ tɛ rebelle ye ou bien arabu bɛɛ tɛ rebelle il faut k'an k'o bɛɛ de faamu an ka fɛnw bɔ ɲɔgɔn na mɔgɔw de bɛ yen an ka soldasiw bɛ yen an ka gendarmew bɛ yen an ka policiw bɛ yen minnu k'an ka fɛnw kɔlɔsi ka mɔgɔw minɛ ka fɛnw sɛgɛsɛgɛ donc an kana essayer k'a fɔ k'an bɛ mɔgɔw minɛ an yɛrɛ a tɛ bɛn sariya yɛrɛ la a tɛ bɛn an ka baara tɛ mais an kana fɔ fana ko an mana fɛn o fɛn ye n'an ma min faamu k'an b'a fɔ k'o ye terroriste ye o fana o tɛ bɛn donc insécurité yɔrɔ la n'an y'a jate minɛ min kɛra Kati n'a ma kɛ an ka a bɛ fɔ min ma ko la montée en puissance de l'armée n'o tun tɛ je pense que bi tun t'an sɔrɔ nin kuma in na. Ayiwa Kader i da donna finitigiw ka ko la i da donna janfanko la an y'a ye k'a fɔ nin waati in na i yɛrɛ y'a fɔra k'a fɔ sisan nanzarakan na min kɛra diɲɛ fantɔw fɛ o ye bolodiɲɔgɔnma waati ye o ye mɔgɔ ka fara ɲɔgɔn la yaasa min ye jamanadenw bɛɛ lajɛlen bɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ nka an y'a ye k'a fɔ o waati kelen in na bɛrɛbɛrɛli tɔn ani tɔnjɛkulu dɔw olu y'a jira k'a fɔ ko fo fanga ɲɛmaa min bɛ yen bi n'o ye Sogɛli ye ka walan sɛmɛ sabula k'a ye kuma mun fɔ k'a fɔ ko jɛkulu minnu bɛ yen n'olu ye yɛlɛma ɲini ka na ni yɛlɛma ye olu ka fara ɲɔgɔn kan ka u taa kalataw la e yɛrɛ bolo est-ce que bi ye o waati ye wa? Kasim i ni ce i ka ɲininkali la mais ɲininkali yɛrɛ kan ka kɛ min ye minnu ye nin ɲininkali yɛrɛ kɛ ni laɲini kɛ jɔnw de don o de kan ka kɛ ɲininkali yɛrɛ ye jɔnw de don ADEMA b'a la RPM b'a la yɛlɛma b'a la ani dɔw mais an ye san 30 de kɛ an bɛ ADEMA ka fanga de kɔnɔ san 30 u bɛ yan n'olu tun ka baara ɲɛna est-ce que coup d'état bɛ kɛ bi n'olu tun ka baara ɲɛna est-ce que M5 tun bɛ créer n'olu tun ka baara ɲɛna est-ce que Dr Sogɛli Kokala Mayiga tun bɛ kɛ premier ministre ye tun tɛ k'a ye donc olu de kan k'u yɛrɛ jalaki fɔlɔ olu de kan k'a dɔn jangoya la an ye min kɛ a ma ɲɛ ni mɔgɔ sɔrɔla minnu ko k'u bɛ baara kɛ an k'u dɛmɛ mais o t'olu ta ye Mali politiciens madala ni politiciens kɔni madala ni jamana wɛrɛ politiciens bɛ tan parce que Mali ta an bɛ kɔlɔlɔ min kɔnɔ ni mɔgɔw sɔrɔla min bɛ se k'an ka jamana bɔ bolo la aw ma se ka foyi kɛ fo k'olu jalaki fo k'olu buruja madala ni aw bɛ changement an bɛ Mali kura ko min na madala ni o y'olu ka sira ye u ka kɛwale fana bɛɛ b'o de yira u ka kɛwale bɛɛ b'o de yira parce que an taara premier ministre yɛrɛ bɛ taa fɔlɔ don min na u ye ɲɔgɔn kunbɛn k'a fɔ ko pyramide la k'a fɔ k'olu ma jɛ ni premier ministre ye o kɔfɛ table ronde kɛra u banna ka taa o la assise nationale de la refondation o fana kɛra u banna ka taa o la
président de la transition a eu wele ka kuma ou fait ka ɲini ou fait ou ka taa ou bana mais an ye mun ye don min na a fɔra ko loi électorale taara assemblée conseil national de transition fɛ olu de kɛra mɔgɔ fɔlɔw ye ka bɔ k'a fɔ ko non an ɲɛna kosɛbɛ n'olu ko fɛn min ɲɛna o kɔrɔ ye ko b'an ka jamana ci n'olu ko fɛn min ɲɛna n'u ye tɛgɛrɛ fɔ fɛn min na o kɔrɔ ye ko jugu yɛlɛla na donc anw de kan k'o faamu parce que an tun bɛ ka loi électorale min ɲini o tɛ nin loi in ye organe unique de gestion des élections u ye min fɔ sisan ko autorité indépendante de gestion des élections a ka indépendance ko o banna a ka autorité ko o banna donc loi kelen o kɔni tɛ tuguni mais nin yɔrɔ in na an bɛ président Assimi fo parce que a y'a dabɔ a kama ka loi promulguer parce que ale b'a dɔn o de nafa tun ka bon maliyɛnw kan an y'o faamu an y'a kun ni ala sɔnna fana peut-être que falenni bɛ se ka kɛ loi in na taalen ɲɛfɛ an y'o faamu mais politicien minnu b'a fɔ ko premier ministre ka taa ko parce que premier ministre kan ka kɛ neutre ye ne bɛ n yɛrɛ ɲininka est-ce que Mali bɛ yɔrɔ min na bi mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko ayi ne bɛ camancɛ la ne tɛ kini bolo fɛ ne tɛ numan bolo fɛ Mali ko Mali baara ko Mali kura ko la Mali jɔli ko la maliyɛn ɲɛnama bɛ se k'o fɔ Mokhtar Wane min taara a tun tɛ parti politique foyi la n'a fɔra ko parce que Choguel est politique o de kama u bɛ fɛ a ka taa mais Mokhtar Wane tun tɛ politique la a tun tɛ parti politique la munna a ma ɲɛ a bolo dɔw yɛrɛ bɛ taa k'a fɔ ko hali fɛn minnu ɲɛna gouvernement la ni ministre de la défense do ou bien ni économie fanfɛla do ou bien ni fan wɛrɛ do u b'a fɔ non olu de y'o baara kɛ o tɛ Choguel ka bilan ye k'a sɔrɔ Choguel de ye premier ministre ye o fana ye juguya ye juguya foyi tɛ tɛmɛ o kan parce que c'est ale de ye gouvernement ɲɛmɔgɔ fɔlɔ ye n'i y'a ye montée en puissance nin kɛra an ka armée sera ka minɛn ɲɛnamaw san ka fɛn caman san ka baara kɛ o bɛɛ ye hakilina de ye o munna a ma kɛ sani ale ka na munna a ma kɛ sani a ka na an kan k'an yɛrɛ ɲininka o de la ale de ko fo ka dɔ de bɔ gouvernement ka musakaw la ka économie kɛ an ka se ka fɛɛrɛ kɛ ka minɛnw san donc a kan ka fo la mais ni politicien ni parti ninnu olu tɛ fɛ ka nin ye u tɛ fɛ ka nin mɛn u tɛ fɛ k'a faamu parce que olu ta ye u kɔnɔbara de ye olu ka kɛlɛ bɛɛ ye jɔyɔrɔ ko de ye parce que ni gouvernement tɛ ni pouvoir tɛ u yɛrɛ ka partiw tɛ fɛn se ka foyi ɲɛnabɔ u yɛrɛ tɛ se ka foyi ɲɛnabɔ u yɛrɛ ye i bɛ fɛ k'a fɔ u bɛ balo fanga de la exactement Kasim olu bɛ balo fanga de la u ka parti yɛrɛ bɛ balo fanga de la o de kama nin waati minnu tɛmɛna u ye kɛlɛ suguya bɛɛ de kɛ ko musaka minnu tun kan ka di parti politiquew ma ko fo k'o sara jagoya an bɛ se ka an to embargo kɔnɔ k'an to nin gɛlɛyaba in kɔnɔ ka taa an ka wari cɛ ka taa fili i ye wari min ta miliyari de bɛ di RPM ma u ka hakɛ tɛ a Kader u ka hakɛ min don bi jɔyɔrɔ foyi t'a la jamana jɔliko la jɔyɔrɔ foyi t'a la parce que élection wo politique wo parti wo a bɛɛ kan ka na lakana de kɔfɛ ni lakana bɔra yen k'a ɲini services sociaux de base kalanw so gouvernement ka lasigidenw dɔgɔtɔrɔsow an'u ɲɔgɔn caman olu ka segin ani jugew yɛrɛ olu ka se ka sigi u ka circonscription na ka u ka baara kɛ ka ɲɛ o bɛɛ de kɔfɛ mɔgɔ bɛ sɔrɔ ka n'i jɔ k'i bɛ politique ko ni élection ko kumaw fɔ donc minnu ye nin laɲini kɛ u b'a yira an na fana k'a fɔ ko fɛn dɔ bɛ yen u m'o faamu u ma faamu ka da mun kan olu hakili la bi n'olu ko Choguel ka bɔ yen o de da ka d'u la mais ne bɛ nin fɔ diɲɛ maaw ɲɛna bi bi in na ni Choguel bɔra yen n'a y'a présenté élection présidentielle la ni ala sɔnna premier tour la bɛ passer u dun tɛ min dɔn colonel Assimi Goïta il est 10 000 fois plus gentil avec eux aujourd'hui que si le docteur Choguel devient premier président. Ou ko famu. Ou ba juguya ka taa se yɔrɔ dɔ la mais a kɔlɔlɔ u yɛrɛ bɛ tila ka bi a kɔnɔ.
nous mon fameux ko fameux et puis aw te se ka wili ka foko premier ministre kataga ko parce que aw be fait ka chance sur kata élection na o kore ni fanga je aw bolo dron aw te se kata élection na am be fait ko de kele mais est-ce que Joe Tuguru parce que premier ministre de l'élection ko be kunaw ale kan ka élection labɛn et puis ale bɛ fanga la ale ka tila ka fɔ a ka mɔgɔw na k'u k'u labɛn est-ce que premier ministre ma fan dɔ ta ka tɛmɛ fan dɔ kan politique ko la Kasim ini cɛ i ka ɲininkali la mais premier ministre tɛ se ka sigi a m'o kɛ o n ko premier ministre de ye an ka sɔrdasiw an ka colonel 5 n k'ale de y'u ka aile politique ɲɛmaa ye ni bi aile politique bɛ an ka sɔrdasiw la mais a tɛ se ka kɛ fɛn wɛrɛ ye M5 kɔ anw de ta wila ka bɔ ka bin anw de sara anw de jogina ko fo Mali kura ka sigi an balimakɛ sɔrdasiw faralan kan ka an ka baara laban ka fanga minɛ n'a kunkolo bolo a senw bɛ anw bolo e ko an bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ wele ka na ko ka na boso wa non anw de b'an ka baara kɛ fo k'a laban fo ka Mali kura in sigi jagoya parce que nin yɔrɔ in na tu vois politiciens b'a fɔ ni élection nana non premier ministre ka taa mais n'a fɔra ko gouvernement ye baara ɲuman kɛ non u b'a fɔ non o tɛ premier ministre ka baara ye mɔgɔ wɛrɛ de ye baara ɲuman in kɛ o tɛ se ka faamu o cɛ kelen min y'a to montée en puissance kɛra min y'a to bi an hakili sigilen don min y'a to embargo in kɔnɔ mɔgɔw sera ka sara maliyɛnw caman sera ka kɛ min y'a to u ma degun santi kosɛbɛ o cɛ kelen u bɛ fɛ o de ka taa o cɛ kelen bi bin na il faut que u k'a dɔn ka fɔ ko a y'a jɔyɔrɔ fin a ye min kɛ premier ministre caman bɛ yen i b'u fara ɲɔgɔn kan u ye baara min kɛ ale ye min kɛ san kelen kɔnɔ a b'u bɛɛ ɲɛ k'a dan lakana dɔrɔn ma san 30 an bɛ lakana ko in kɔnɔ san 30 donc an tɛ nka halisa dɔw bolo an ma lakana sabula binganiw bɛ sen na hali bi foyi tɛ se ka bingani ninnu ban yɔrɔnin kelen Amérique yɛrɛ bi bingani b'a kɔnɔ américains yɛrɛ y'u denw bɛ marifa ta ka taa école kɔnɔ ka mɔgɔw faga américain den yɛrɛ hali ni terroriste tɛ donc an b'a ɲini ala de fɛ a ka mɔgɔw sɔn sabali a ka nin fiɲɛ jugu in bɔ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ sinon min kɛra Kati ni waati wɛrɛ tun don sisan tun b'a sɔrɔ Kati ko b'a la donc nin parti politique ninnu u ka laɲini sisan t'a kɛ tuma ye sisan t'a fɔ tuma ye u yɛrɛ kan ka u yɛrɛ ɲininka est-ce que olu ye maliden ɲumanw ye est-ce que olu bɛ ka baara min kɛ a bɛ Mali jɔ de wa a bɛ Mali ci parce que an y'a ye hali français ka élection tun bɛ ka kɛ tuma min na an kɛlen ka u ka ambassadeur gɛn u bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko non ko Mali ye min kɛ k'u tɛ jɛn n'a ye a tɛ bɛn u ma an ka politiciens kan k'o de kɛ mais u tɛ se parce que olu bolo tant que olu ma fanga yigi Choguel ka bɔ yen olu ka se ka don gouvernement na ou bien Assimi yɛrɛ ka siran a k'ulu wele parce que ko in laban bɛɛ ye Assimi de ye u bɛ Assimi de kɔ u b'a dɔn u tɛ se ka s'a ma tant que Choguel bɛ yan parce que l'aile politique dure du M5 an bɛ yan foyi ma bɔ a la donc o de kama ni Choguel ko ko ale bɛ mɔgɔw wele u ka fara ɲɔgɔn kan les forces du changement. Mais c'est un politicien. Il a été appelé aussi parce qu'il est politicien. Il a été appelé parce que allé DB M5 Nyema. A wele la ode kama. Aka na aka joyoro film politique kunda parce que président allait stratégie de, allait force spéciale de. Donc ulube mindon oye kele na akumbe tugoy. Mais oye militaire kunda mais anta anga force spéciale ouais docteur Choguel ko kala maygay ale fana ba don politiquement min kan ka ke min mangan ka ke numbe ka kele bi parce que ou be fait ou ka fin de soro be min bla ou sinon ka foko élection ko odronte ni ou belaje aka dogo ou la mami ye barake ayere halala la ka ke fenye Mali kono anyu be ni yoro ina be fendo fo malien nyana parce que absega ke adamaden shi tuma dola amanja na ma fo bi akana fo ko aya fo parce que abadon don tin
donc a ye galon tigɛ ne ma kɛlɛ daminɛ maliko la bi ma daminɛ 100 ans n y'a daminɛ a mɛnna mɔgɔw tɛ dɔ dɛn 1997 ne y'a fɔ Alpha Oumar Konaré ɲɛna le président n ko ɲininkali 2 bɛ n bolo ani hakili jigin 1 a ko ko ye mun ye n ko président ne bɛ fɛ k'a dɔn e ɲɛ bɛ avenir jumɛn de la an ka Mali ko in na k'a sɔrɔ université bibliothèque tɛ yen laboratoire tɛ yen kalan ɲɛnama foyi tɛ yen Mali laban bɛna kɛ cogo di n ko ɲininkali fɔlɔ ye ɲininkali 2nan n ko président wari miliyari 100 caman minnu dira Mali ma zone aride semi aride ninnu a miliyari ninnu foyi ma se au nord n ko donc an b'a kɛ cogo di n ko président ne bɛna hakili jigin min kɛ ne tɛ Musa Tarawele dɔn mais n y'a faamu k'a fɔ ko a ka a kɛrɛfɛ mɔgɔw olu de tun bɛ k'a bila erreur la ne b'a ɲini fɛ i fana k'i kɔlɔsi i kɛrɛfɛ mɔgɔw la et o don président Alpha Oumar Konaré a ko ma effectivement ko n ka kuma ye tiɲɛ ko de kama ale bɛ ka projet dɔ sigi projet jeune 300 a b'o bila ka taa san o san o ka taa kalan kɛ kɔfɛ pour que n'olu tilala olu ka se ka na o wo in datugu wariko fan fɛ n ɲinɛna k'a fɔ nanzarakan na a ko ma effectivement ko n ye min fɔ tiɲɛ don ko mais problème ye lourdeur administrative a sɔrɔla a y'o de sɔrɔ k'a fɔ ɲɛna donc au kɔrɔ ye ko miliyari 100 minnu tun nana pour le nord a bɛɛ tora yan a bɛɛ tora Adema bolo yan Bamako donc n tun bɛ fɛ k'o fɔ maliyɛnw k'a faamu k'a fɔ ne ma kɛlɛ in daminɛ bi an tɛ mɔgɔ ko la an bɛ Mali ko de la mais ka yala ka waso n ye nin fɔ n ye nin kɛ o tɛ anw ye bi politicien minnu bɛ yan a dɔw yɛrɛ bɛ yen don min na ne bɔra k'a fɔ ko accord d'Alger a projet dɔ bɛ ministère de l'administration na n'an m'an yɛrɛ kɔlɔsi a bɛ Mali ci dɔw b'u cɛla ye min ye o ye a bɛ kuma caman na o don a tun ye porte-parole du gouvernement ye IBK ka waati la a bɔra ko nkalon don o kɔfɛ n kɛlen ka papier yɛrɛ bɔ k'a bila réseau kan ministre de l'administration territoriale yɛrɛ bɔra ko a jangoyala ko tiɲɛ don ko mais k'ale tun bɛ na parti politique wele bon ni nkalon tigɛ suguya i jamana ɲɛmɔgɔtɔ parce que ministre ye jamana ɲɛmɔgɔw de ye ministre man ka nin nkalon sugu tigɛ et ni ministre ye nin nkalon sugu tigɛ normalement i kan ka démissionner de parce que i ye jamana janfa de ni ministre ye nin nkalon sugu tigɛ en tant que politicien tu n'es pas technocrate tu es politicien et kan k'i dabɔ politique ko kuma na en tout cas faut des décennies mais non olu de bɛna fɔ k'u b'a essayer k'a jira anw na k'a fɔ k'u bɛ fɛn dɔn k'u bɛ démocratie dɔn k'u bɛ nin dɔn u bɛ nin dɔn n'i y'a ye i bɛ démocratie kɛ n ko jamana de b'i bolo a mɔgɔw cɛla dɔ bɛ yen min taara Kidal le 17 mai 2014 a y'a kun gɛlɛya k'i ban ka mɔgɔw ka ladilikan lamɛn MINUSMA y'a f'a ye tubabuw y'a f'a ɲɛna maliyɛn yɛrɛ dɔw sɔrɔla minnu y'a f'a ɲɛna i tɛ se ka taa Kidal mais yɛrɛ yira ni waso taara Kidal ka taa an ka mɔgɔw di saya ma fu o maa kelen i bɛ tila ka na Bamako k'a fɔ ko tu déclares la guerre alors que e tɛ se ka guerre déclarer hali président tɛ se ka guerre déclarer comme ça mɔgɔ joli de sara o la ni maa min bɛ miiri i bɛ taa si o don de i b'i ka politicien papier ta k'a bɛɛ kuru k'a bila valise kɔnɔ k'a bɛɛ fili ji la ou bien k'a bɛɛ faga parce que e ni politique ko banna Mali kɔnɔ i y'i tugu ka taa mɔgɔw bila nin dingɛ kɔnɔ o baara in o don de Mali tunna an ma bɔ an ma fiɲɛ sama n'a ma kɛ nin transition in ka rectification ye donc ni mɔgɔ suguya Mauritanie président nana min na fɔ sɛbɛnna kɛra la Kidal o ko in de don wa ayi o ɲɔgɔn de don o ɲɔgɔn de don parce que accord d'Alger in daminɛna o de la o mais maa min kɛra nin sababu ye e kan ka to Mali autoritéw kɔ de k'u da
n'u ye fɛn min kɛ n'a ɲɛna i bɛ se k'a fɔ a ɲɛna n'a ma ɲɛ i bɛ se ka taa f'u yɛrɛ ɲɛna i n'u kelen nin kɔni ne ma nin faamu nin ma ɲɛ ne hakili filɛ nin ye mais e tɛ se ka kɛ maa ye min ye kɛ gara daba ye don o don k'a essayer k'a fɔ komi e ye kuncɛbani ye i bɛ fɛn dɔn ka tɛmɛ maliyɛnw kan i bɛna démocratie ni politique ni fɛn f'a ɲɛna i tɛ foyi f'a ɲɛna. Kala est-ce que démocratie de t'o yamaruya di bɛɛ ma mɔgɔw k'u hakilina fɔ pour que jamana ka se ka jɔ ka ɲɛ ou bien e bolo farancɛla fanga to o waati ye maa ka fɔ k'i bɛna gara da de. Bi an bɛ waati min na transition tɛ wa transition waati ye exception de an bɛ transition na waati kɛrɛnkɛrɛnnen an bɛ gɛlɛya kɔnɔ an bɛ ka terrorisme kɛlɛ an bɛ sɛgɛn na nin waati in ye waati min ye maliyɛndenw bɛɛ de kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n'a tɛ bɛn i ma i ka karisa dɛmɛ i sigi so i k'i daminɛ mais k'a fɔ diyagoya fo n ka karisa bin parce que ne ka n yɛrɛ bakun ka intérêt kosɔn o tɛ se ka jamana jɔ. RPM ADEMA an ye min ye u ka gestion na ka na se bi ma n'a tun bɛ jamana in jɔ sisan tun b'a sɔrɔ an ɲɔgɔn tɛ Afrique sira joli de projet financera an ka kɛ dɔrɔn Gawo Sevare siɲɛ joli a projet bɛ financer a wari dunna Bamako kɔnɔ siɲɛ joli siraw bɛ financer a wari bɛ dun barrage Tausa a financera siɲɛ joli a wari dunna u t'o ɲininkali kɛ non il faut k'an ka o baara ninnu an k'o faamu engrais feerela tɛ yen taara engrais kolon min Afrique de l'Ouest bɛɛ banna la RPM mɔgɔw taara a san n ka dossier bɛ yen est-ce que olu bɛ se ka miiri ka taasi k'a fɔ k'u ye u yɛrɛ ka jamanadenw empoisonné mais au t'u jɔrɔ il faut être humble dans la vie. Les tracteurs an ka sɛnɛkɛlaw an bɛ fɛ sɛnɛ ka yiriwa an bɛ fɛ ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ o waati kelen na dɔw b'u joli min fɛn min kan ka d'u ma 6,000,000 a cayalen ba 7,000,000 u y'o feere u ma 13 ka tila k'a fɔ ko état y'a subventionné ça veut dire que dɔw yɛrɛ bɛ yen u ye 100% de sɔrɔ nin suɲɛni in na donc an bɛ min f'u ɲɛna anw t'a fɔ ko nin tɛ maliden ye nin tɛ maliden ye mais maliden bɛɛ kan ka i jɔyɔrɔ dɔn i k'i ka baara kɛ ta dɔn ni e ma baara ɲuman kɛ ka tɛmɛ a ma fɔ k'i ka n'i da don maliko la mais a fɔra de k'i ka maliyɛnw dɛmɛ an ka taa ɲɛ ni e ye baara ɲuman kɛ depuis i yɛrɛ dɔn fo ka na se bi ma k'i ka dɔ de fara i ka cɛsiri kan i k'i ka jamana dɛmɛ mais i tɛ se k'a fɔ ko parce que e ma place sɔrɔ fo jamana ka dafiri dunanw bɛ na yan tuma min na k'a ɲini an ka se ka bɛn an ka taa ɲɛ an ka bɔ embargo la o waati kelen de la jamanadenw bɛ sɔrɔ min b'an ka jamana buruja o waati kelen de la mɔgɔw bɛ sɔrɔ min bɛ jamana kuntigi buruja ka premier ministre buruja k'a fɔ ko premier ministre ka taa premier ministre ko tɛ o olu kan ka faamu k'a fɔ bi bi in na Assimi Goïta ka danaya de dara M5 kan M5 y'a ka danaya da Choguel Kokala Maïga kan an ka se ka taa Mali kura la cogo min na o Mali kura in an b'o sira de kan ni premier ministre ko ko force du changement mɔgɔ minnu ye kɛlɛ kɛ pour que Mali kura ka na u k'u bolo di ɲɔgɔn ma pour que ni élection kɛra an ka se ka continuer ka fanga sɔrɔ laɲini min b'an fɛ k'an ka Mali kuraya an k'o baara boloda n'a y'o fɔ basi jumɛn de b'a la basi foyi t'o la parce que a bɛ yan o de kama. mais ne bolo ADEMA yɛrɛ bɛ furancɛla fanga dɛmɛli hukumu kɔnɔna na sabula min ye conseil b'u bolo CNT kɔnɔna na u ni fanga ka surun ɲɔgɔn bolo kosɛbɛ ne hakili la. non minnu bɛ CNT kɔnɔ olu ma élu o vote ma kɛ k'u ta u choisira de donc o ye différence belebeleba ye u ni fanga ka kɛ ɲɔgɔn bolo u ni fanga ma kɛ ɲɔgɔn bolo u ka kɛwale de b'a jira k'a fɔ k'u tɛ fanga fɛ olu ka ko bɛɛ ye ka fanga ɲɔnti k'a fili dingɛ kɔnɔ u bɛ se k'u yɛrɛ sago sɔrɔ cogo min na sinon e bɛ se k'a faamu cogo di loi min taara CNT la nin kɔsan in na u ye chance bɛɛ sɔrɔ pour que u ka se ka taa u hakilina fɔ loi in ka se ka falen san'a ka se CNT la mais u banna
mais loi kolon talen tuma min CNT kono o tuma de u bɔra ka tɛgɛrɛ fɔ ko a ɲɛna kosɛbɛ parce que o bɛ chance di olu ma u ka se ka na fanga na ou bien o bɛ chance di olu ma u ka se ka fiɲɛ bɔyɔrɔ sɔrɔ o tɛ se ka Mali jɔ faut que politiciens k'o faamu k'a dɔn ka fɔ an bɛ yɔrɔ min na majigi de ka ɲi sabali de ka ɲi waati dɔw bɛ yen i bɛ kɔngɔtɔ i yɛrɛ la mais ka dɔ dɛmɛ an b'o waatiw de la i bɛ dimi to i yɛrɛ la k'i puru i yɛrɛ kan k'a to fɛn dɔw ka kɛ hali n'a man di ye an b'o waati de la sinon n'a fɔra ko ninnu ye tiɲɛni min kɛ Mali kɔnɔ san 30 ka na se bi k'u bɛɛ nɔ minɛ sisan tun t'u sɔrɔ carré kɔnɔ kuma caman na u dun b'a dɔn kelen kelen min ye min kɛ an bɛ se k'a bɛɛ fɔ k'a tigi tɔgɔ fɔ mais an b'o bɛɛ to yen gasi de kama u fana k'a dɔn k'a fɔ ko an tɛ ɲɛfiyɛntɔ ou bien an tulo gɛrɛlen tɛ ou bien an tɛ k'a fɔ ko an tɛ fɛn dɔn o tɛ mais an bɛ gasi de sigi parce que n'i bɛ fɛ jamana ka jɔ fo bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma an ka taa mais olu bɛ tɔw minɛ nalomaw de o de tɛ se ka kɛ o de tɛ bɛn anw ma tuguni donc force du changement hali sini u ka ɲɔgɔn minɛ u ka ɲɔgɔn dafa u ka mɔgɔw ɲini ka fara an kan tuguni pour que an bɛ taa élection minnu na premier tour a ka fɔ ko les forces du changement gagnena et que présidence bɛ to an ka mɔgɔw bolo a kɛra militaire ye wo a kɛra politicien ye wo a kɔni ka kɛ force du changement mɔgɔ ye o de ye an ka laɲini ye pour que an ka Mali kura bɛ se ka sabati cogo min na n bɛ fɛ ka fɛn wɛrɛ fɔ maliyɛnw ɲɛna olu de kan ka fɛnw bɔ ɲɔgɔn na sisan minnu y'an ka jamana ci aw b'o dɔn minnu ma baara ɲuman foyi kɛ jamana in kɔnɔ san joli san 30 ka na se bi ma aw b'u dɔn a ma se mɔgɔ wɛrɛ k'a fɔ aw ɲɛna nin man ɲi ou bien nin ka ɲi aw yɛrɛ bɛ tiɲɛ dɔn aw ɲɛ bɛ tiɲɛ na donc ni sugantili kan ka kɛ ou bien ni min kumana ni jo b'a bolo ou bien jo t'a bolo anw kan k'o dɔn adama mɔgɔw yɛrɛ ka gafe min sɛbɛnna ko premier ministre k'u bɛ fɛ a ka taa gafe yɛrɛ b'a yira k'a fɔ ko tant que fanga tɛ olu bolo u tɛ se ka foyi de ɲɛ u yɛrɛ mais u yɛrɛ de y'a fɔ gafe kɔnɔ parce que ko premier ministre ka taa pour donner égale chance aux élections premier ministre est élection organisée c'est le ministre de l'administration territoriale ni cɛw don u k'a fɔ premier ministre ka taa ministre de l'administration territoriale k'a ka taa parce que ale de ye militaire ka mɔgɔ ye ale de kan olu de kan k'a fɔ militaire ɲɛna vraiment anw ɲɛ bɛ ko in na cogo min aw ye militaire ye min bɛ élection organisée administration territoriale ale fana ye militaire ye donc an tɛ sɔn il faut qu'ale ka taa mun na u t'a fɔ ni cɛw don u k'o fɔ u tɛ se k'a fɔ parce que u b'a dɔn k'a fɔ ko ni mɔgɔ kan ka chance sɔrɔ ka kɛ ministre ye a bɛ bɔ président Assimi yɔrɔ donc u bɛ fɛn bɛɛ kɛ pour que u n'o kana kɛlɛ mais u bɛ fɛn bɛɛ kɛ fana k'a senkɔrɔma cɛ o de kama u bɛ premier ministre attaquer parce que u b'a dɔn n'o bɔra yen don min u bɛ se Assimi la mais u ma min faamu fana Assimi ninnu ne de bɛ se k'a fɔ parce que j'étais assis face à face u tun tigɛlen tɛ militaire tun tigɛlen tɛ mɔgɔ la ka politicien bɔ surtout Mali politicien u tun tɛ fɛ u n'u ka ɲɔgɔn kunbɛn fansi fɛ fansi anw M5 mɔgɔw de y'a yira u la par A plus B u bɛɛ tɛ kelen ye dɔw ka ɲi dɔw man ɲi dɔw kunkolo yɛrɛ tɛ baara kɛ kosɛbɛ mais dɔw u ŋaniya ka ɲi mais u tɛ fɛn de dɔn donc u bɛɛ tɛ kelen ye an de y'o baara kɛ sinon ninnu tun tɛ fɛ u ni politicien fansi ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ala nana kɛ fana u ye docteur Shogel Kokala ta bon o sera ka min kɛ o y'u gasi sigi dɔɔni sinon militaire ninnu tun fɛ politicien mɔgɔ man ka gɛrɛ a la donc u kan ka an wali ɲuman dɔn o la an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ne hakili la nin de bɛ se ka Mali bɔ bolo la nin de bɛ se ka Mali lataa ɲɛ an b'i fo Kader k'a fɔ ko an filɛbagaw n'an lamɛnbagaw in na ni ne kɛra u tulo garisɛgɛ ye Abdel Kader Mayiga a n'ale de tun bɛ ɲɔgɔn bolo M5RFP a b'o kɔnɔna na